ala Abu Safna Jara radio ye Nura FM bi kononto ani nani tombi murumuru doro laseli amgo ke wati na kabo jala korji kunmani wordala wati kilena munye bagagu BG belebele ame fulita ninga asgere soroga bugunu konala ina make Jakarta meleka ko Japon amba fenefu munye kumaso ngono Abu Srajantama amba mbolo goshi ambeta me boni sebanye ukumu mako swade bamako mamu kumalo na kono ode Yusufu Konati ke akumara akomunye l'armée malienne no be an wala kana baw na bo lukofo Abu Safna Jara sigata la wulika jobe sina muye jatiga wale ke ba nunu tege abise ka da o kan to buna odo kum konala kibe na e ka damina munye utikalo kle muga anefla kana blamuye septembre kalo kle worola Abu Safna Jara munye bamanchi mumbe nanyo o neutraliser o nigena ninka akari Abu Safna Jara ka beti jo ma keme ani ma muga ani wolon vlala lula be na e ka foko majugu chama ko obo ula munye marama fen chama fene anyu omina ula munye fatirge bay no de Yusufu Konati ako munye anga chef d'état major général des armées aye kuna foni ninka boka binte chari kuna foni mun kona na ya ira ka foka adamina utikalo kle mugo ani flala tabla munye septembre kalo kle worola Abu Safna Jara ibe na e ka foko munye anwa le fama na ba anwa la ka boko sigata la munye bamanchi anyu chama ko ningena ko ukraba taraka da ma chama ukan ore kum konala munye chef d'état major ayira ka foko mu opération mumbe nanka mako opération Maliko Abu Safna Jara ka damina utikalo kle mugo ani flala tabla mu utikalo kle mugo ani wolon flala secteur kati konala mumbe douanza ani boni o konala ibena ka foko mu an wala kana boyo wulika joke ka chesiri ku oke munye bamanchita ani wolon fla nywana Abu Safna Jara teka daro ukan o bamanchita ani wolon flala ibena ka foko mabula mamuno luka barate dore munye mugu pranta ko odo jugorlala dugu jugorla na abu okofo Abu Safna Jara o manu na fene be na ka foko mawdo do muye ataki kanuta ka konga la fama ku usegre wati temunu na wa mawdo mamuno kumuga toro takada dugla donga ako adoni ngama adamene munye utikalo kle mugo anefla kanabla amgo anu wolon vlala Abu Safna Jara kibe na ka foko muye opération Maliko anye wulika jo chama fene ku oke utikalo kle mugo anefla kanabla amgo ani shekina munye anwale fama anye patulu ko nuko udamine dugu mumbe nanka mako asharan ani kata fara munye gudamga ani nyafuge Abu Safna Jara o patili o kara sababu ye munye sikana mama ta anye bolo takada oluka munye tonga konala gundama ani tendima Abu Safna Jara anyo oluko ni abu domna ko bi oluka ko koni ko odile ma gendarme ma fatrike baga fola Abu Ali bi muyanga chef d'état major Abu akumara de ayira ka foko muye utikalo kile muga ane kononton kibe na ka foko anye kibara do konu ko osoro kibara munu na anyo soro akara sababu ya anye wulika jo ko bla singa munye bamanchi do ko kelema kata laben ko sabati munye dugu mumbe nanga mako tula alebe boni okonala antara tega do ko te chari bamanchi mafla anyo onigera ko ukraba wabe na ka foko munye marafa mumbe nanga mako aka 47 Abu Safna Jara ofla obinana téléphone portable clé oni bela jelen kera dugu mumbe nanga makula alebe boni okonala chef d'état major ka fola akoy be na ka foko munye utikalo clé mugo ane kononto kana bla munye septembre kalo clé bisawala secteur kati okonala munye opération Maliko Abu aye wulika jo ko ke ka chesiri ku oke munye seku o mara okonala kerengare nya munye le fama anga bolo fara mumno obe nyono uli wulika jo ko oke ka chesiri ku oke ka wulika jo ko sisenga dugu mumbe nanga mako pogo okonala Abu Safna Jara akera sababu ye munye jatiga wale ke ba maka no betoro su ko fo tega daro oka munye moto duru Abu Safna Jara o minena arfa mumbe nanga mako aka 47 anye duru ko o mina ula munye pegam kele ani kata fara munye radio defla katalgu walti o minena la montée en puissance kosobe Abu Safna Jara munye fatrike ba Yusufu Konati ako ali bi muyanga chef d'état major akumara koy ayra ka foko me septembre ko kle nani samba fla ane samugo ane fla ya ko sigata la ko munye angala kana baw yo kibara do wora ko usoro o kibara o kara sababu ye munye dumbe nanga mako nyara wuro ane munye yuru plateau ale be sofara o konala Abu Safna Jara anya wulika jo ko bla singa sabike ayira ka foko munye majugu nunu chama na be jatike wale ke ba nunu ko fo u chama mbo o konala ye gelata ninga mako Senegal ro ninga asegere ni akli bala munye jo kalo kleta anani samba fla ane samugo ane fla
fila ni bamanci nunu ye gɛlɛya ta ni ka sɛnɛkɛlaw k'u sɛgɛrɛ o de kumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko hali attaque mun o tara ka mun ye Sciences piège k'u sɛgɛrɛ ni hakili b'a la mun ye juin kalo tile 11 Abu Safinɛ Jara ni wulikajɔ mun na a kɛra septembre kalo tile 4 a kɛra sababu ye ninnu maa ninnu kɔni ka tɛgɛ ka taga du kan tɛ cari o sababu kɛ u kun kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka sigiɲɔgɔnna kɔ k'u sɛgɛrɛ sofara kɔnɔna la ani sofara lamini Abu Safinɛ Jara u ye gɛlɛya caman de ta ni ka duguladenw k'u sɛgɛrɛ a ko mun ye opération ye Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye maa jugu 2 Abu Safinɛ Jara tɛgɛ o daro o kan mun ye PCAM 1 ani ka taa fara mun ye AK47 Abu Safinɛ Jara o kelen ani siganama maa caman Abu Safinɛ Jara bolo a taara ka dawulu ka ticari Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye septembre kalo tile 5 san 2000 ani san 22 Mali chef d'état major a ka fɔ la Abu a y'a yira k'a fɔ ko mun ye siganama maa 8 maramafɛnw kɔni ko o yɛrɛ olu bolo maramafɛn minnu ni guerre marifɛnw don n'u bɛ dugu kɔni ni ka a wuli ka a jɔ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bamanciw ye terroriste u bɛ mun ye mugu pɛrɛnkan ye k'a dilan fɛn mun na n'an k'a ma ko engrais Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko o yira olu bolo o hukumu kɔnɔna la an ye wuli ka jɔ ka cɛsiri k'o kɛ Duwanza o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'an k'a ma ko Tomiya o wuli ka jɔ kɛra sababu ye ko o maa 8 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara tɛgɛ tara ka da olu kan tɛ cari Abu Safinɛ Jara l'armée monte en puissance siga t'a la mun ye ɲɛdimi don kɔnɔdimi ko o tɛ chef d'état major ka fɔ la a ko mun ye wuti kalo tile 29 san 2000 ani san 22 Abu Safinɛ Jara mun ye an ka lakanabaaw ye n'a bɛ lɛfama o kɔfɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko ani jatigɛ wale dɔ ye masaran ka sɔ a kɛta la ko siga t'a la maa jugu don n'a bɛ état islamique maaw kɔfɔ mun ye tɛsiti o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye mun ye an ka lakanabaa maa 2 bɛ yen olu tora nin ko in na wa maa 8 fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara o bɔnna ani na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bamanciw ye n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu kɔfɔ o maa 44 Abu Safinɛ Jara an y'o ningɛnɛ k'o karaba mun ye moto caman an y'o jeni i bɛ na ye k'a fɔ ko minɛn caman Abu Safinɛ Jara k'an y'o minɛ o bolo mun ye Fatirike ba ye n'o de bɛ Yusufu Koyita kɔfɔ hali bi a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka chef d'état major général des armées a ka communiqué o kɔnɔna la hali bi Abu a y'a yira k'a fɔ ko mun ye terroriste maa jugu 2 an y'o olu ningɛnɛ k'olu k'o karaba dugu min bɛ n'an k'a ma ko Leleyoye ani mun ye Tesiti o kɔnɔna la ko o kɛra o maa jugu ninnu na k'i bɛ na ye k'a fɔ ko maa jugu ba dɔ tun bɛ yen Abu Safinɛ Jara diɲɛ bɛɛ tun bɛ k'ale ɲini o de ye Yusufu Ibrahim ye ale maa jugu belebele dugu min bɛ n'an k'a ma ko Tino au Noir Abu Safinɛ Jara tɛgɛ tara ka da ale kan o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen maa jugu wɛrɛ min bɛ n'o de Amadu Argaya mun ye a yɛrɛ bɛ bɔ dugu la dugu min n'an k'a ma ko Funi ale bɛ an sɔngo o mara o kɔnɔna la tɛgɛ tara ka da ale fana kan n'o o bɛ Gawo mara n'o o bɔ o kɔfɛ marifa mun ye o joli bolo mun ye AK47 ale den ta ani 4 mun ye PCAM 2 Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko ani moto caman den ani o fana minɛ o bolo ma mun ye moto caman den o fana o jeni na Fatirike b'a ka fɔ la a ko o den kelen Abu Safinɛ Jara n'o de bɛ uti kalo tile 29 kɔfɔ an ka chef d'état major ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye siganama maa 9 Abu Safinɛ Jara ko an ye tɛgɛ ta ka da olu kan dugu mun n'o o bɛ région de Gawo o kɔnɔna la an ye tɛgɛ ta ka da o kan wa an bɛ don min na komi bi olu maaw bɛ gendarme ka bolo o kan Fatirike b'a ka fɔ la hali bi a ko an ka chef d'état major général des armées Abu Safinɛ Jara a nisɔndiyalen don koyi a y'a yira k'a fɔ k'u ye kibaruya dɔ kɔni ko o sɔrɔ o kibaruya o kɛra sababu ye u ye wulikajɔ ni k'o sigi sen kan ka cɛsiri k'o kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye marifa ka a ci mun ye terroriste i bɛ na ye k'a fɔ k'u ɲaga k'u dalen bɛ yɔrɔ dɔw la n'a bɛ Nara Galo ani ka taa bila mun ye Tulala Abu Safinɛ Jara u kun kɛlen bɛ ka t'u ɲaga da nin yɔrɔ kɔfɔlen mun na an y'u ka ɲaga ninnu bɛɛ lajɛlen ka a ci a kɛra sababu ye mun ye maa 50 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara terroriste la an y'o ningɛnɛ k'o karaba wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye moto caman Abu Safinɛ Jara ko an y'o minɛ ani u ka maa caman i bɛ na ye k'a fɔ ko o caman joginen o b'an bolo Abu Safinɛ Jara hali bi Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye chef d'état major général des armées a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kibaruya minnu kɔni bɛ yen k'a daminɛ mun ye uti kalo tile 22 la ka n'a bila mun ye septembre kalo tile 6 la bamanci mun bɛ yen n'an y'o ningɛnɛ ni k'o karaba Abu Safinɛ Jara k'a bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 27 la wa olu la i bɛ na ye k'a fɔ ko maa jugu yɛrɛ de b'u la koyi maa jugu yɛrɛ de b'u la nin b'a yira k'a fɔ ko mun ye armée monte en puissance Abu Safinɛ Jara siga t'a la ɲɛdimi don wa kɔnɔdimi ko o tɛ chef d'état major général des armées ka fɔ la a ko a bɛ wele bila mun ye duguladen bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'an k'a ma ko Sofara u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ n'u ye siganama ma de ye Sofara lamini na Abu Safinɛ Jara ko kibaruya ni k'a di lakanabaaw ma ten u kana to mun ye fili kɔnɔna la wa mun ye kunnafoni lankolon mun n'o bɛ taa d'u ma an ka mun ye lɛfama o kan ko mun ye Sofarakaw k'u kan'u lamɛn dɛ
n'u ye sigana ma de Abu Safina Jara ka wuli ka jɔ de cɛsiri ko kɛ ka armée ka ladɔnya o la yanni a ka taa ka dan kɛ nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ de Yusufu Konate Abu Ibunya o b'a la ayiwa bete ka dɔn k'a fɔ an b'i fo i k'a dɔn k'a fɔ bete mɔɔw b'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen n'i bɛ hɛrɛ kɔn k'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ o t'i bali k'i labɛn kɛlɛ ko o sira kan o diyagoya ni kɛlɛ ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ seba a ti dɔn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako n bɛ ale ta Bamako wula Angoyiba Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ hali bi dabɔlen filɛ ka se kɛlɛko kuma min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamanji wale a kɛbaaw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu min filɛ nin ni o bɛ wele ko Talatayi i k'a dɔn k'a fɔ Talatayi i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ Minɛka ale mara kɔnɔ Bamanji wale kɛbaa dɔw tun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu kɔn bɛ ka Masarenka sɔ k'a kɛ ta la min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée la wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn k'a fɔ tarata don tarata tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ groupe terroriste maa damadɔ tun bɛ yen ni o bɛ wele ko MSA i k'a dɔn k'a fɔ ani État islamique i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ Talatayi ale kɔrɔfɛ bolo la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni karila ɲɔgɔn na min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ hali bi o dugu kelen la o tile bi fɛ bolo min ni o bɛ wele ko GESIM i k'a dɔn k'a fɔ o ni État islamique olu fana olu taara kari ɲɔgɔn na yɔrɔ kelen kama ayiwa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée la n'o ye ka dɔn k'a fɔ les FAMA lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ la montée en puissance i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ min ni a bɛ fɔ maaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko wulibali don koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ l'armée en puissance i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda a ka jan i ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na olu kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin groupe terroriste min ni o kɔfɔkan filɛ nin ye u bɛ wele ko GESIM ani État islamique ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ k'olu gɛn ka bɔ nin dugukolo in kan i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ni armée ye o baaraw kɛ kɔni b'i k'a dɔn k'a fɔ taa ka segin k'a boloda min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka segin ka na nin yɔrɔ in kofɔlen na cogo min na kuma i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min ni o kofɔtɔ filɛ nin ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Talatayi ye i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in a bɛ Minɛka a mara kɔnɔ kuma ɲininkali tɔ min kɔni bon na i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn de bɛ ka Talatayi i k'a dɔn k'a fɔ a contrôle bɛ jɔn bolo k'a dɔn k'a fɔ mara min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a tigi bɛ jɔn de bolo jɔn de bɛ ka mara kɛ a kɔnɔ bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamula ale ka tɔndenw o bɛ a kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ yali État islamique waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a kun fɔra k'a fɔ ko olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gaca mɔɔw la ko olu gɛn ka bɔ a kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ maa minnu ni olu bɛ sigida la olu kɔni ye kɔrɔfɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu ni olu ye kɔrɔfɔ tiɲɛma ye k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ État islamique la i k'a dɔn k'a fɔ gaca mɔɔw de ye olu gɛn ka bɔ kɛnɛ kan koyi kuma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ Talatayi a ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo maa minnu bɛ ka Talatayi mara nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ ko siga tɛ a la ko o ye i ka dɔn k'a fɔ gaca maaw ye kuma i ka dɔn k'a fɔ armée waati min na i ka dɔn k'a fɔ GESIM ani i ka dɔn k'a fɔ État islamique olu karila ɲɔgɔn na i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ in a tilebinfɛ bolo la armée i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ye wulikajɔ boloda i ka dɔn k'a fɔ ni pankuru ye pankuru minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni kisɛ a bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ o pankuru ye wulikajɔ boloda min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ GESIM maaw la ani État islamique mɔɔw i ka dɔn k'a fɔ ko armée kɔni donna u bɛɛ lajɛlen tura baaraw kɛra i ka dɔn k'a fɔ tarata don ani araba tɛmɛnen i ka dɔn k'a fɔ a ma kɛ basi min ni a n'a sɛbɛ jɔyara kuma i ka dɔn k'a fɔ État islamique mɔɔw i ka dɔn k'a fɔ ka taa se GESIM mɔɔw ma armée kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko a ye kisɛ bɔn kan i ka dɔn k'a fɔ ko a ma kɛ maa caman de bɛ yen minnu ni olu fatura taa se i ka dɔn k'a fɔ u ka bolominɛ caman ma i ka dɔn k'a fɔ ko hali bi kununko araba an kɔrɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na i ka dɔn k'a fɔ ko État islamique mɔɔw jɛ yɔrɔ in kɔ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na n'o ye Talatayi ye i ka dɔn k'a fɔ o fana ye yɔrɔ min i ka dɔn k'a fɔ ni Bamanjiw u ɲɛ a dayɔrɔba don i ka dɔn k'a fɔ ko armée kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko u b'a fɛ ka segin ka na yɔrɔ in na a ka jan i ka dɔn k'a fɔ tarata don kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ n'u b'a fɛ ka segin ka na bi tuguni kuma armée ye wulikajɔ k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya armée ka minnu bɛ wele ko aviation militaire i ka dɔn k'a fɔ ko u ye wulikajɔ u ye a sɛbɛ boloda i ka dɔn k'a fɔ avion minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko pilote i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye baara kɛ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faali caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o ta ka GESIM mɔɔw k'u sɛgɛrɛ ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ État islamique kɛlɛkɛcɛw la k'a dɔn k'a fɔ olu caman de bɛ yen minnu ni u ni tora nin ko in na k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni an bɛ waati min na komi bi hali bi k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u ma précision claire kɛ min b'a jira k'a fɔ maa hakɛ min ni o fatura kɛlɛ in na ni a baara kɛra kununko koyi masiri filɛ nin an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn Umaru Angoyiba Abu foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ soir de Bamako
Bamako kelen ma sama ka gɛrɛnna sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko mun ye Bamakɔ o kɔnɔna la yan i bɛ na ye k'a fɔ ko Goodluck Jonathan n'a bɛ CEDEAO maaw ka nin médiateur kɔfɔ Abu Safinɛ Jara a y'i to Bamakɔ k'i tilen mun ye Abidjankaw fɛ yen ko siga tɛ fɛn mun na mun ye Côte d'Ivoire masakɛ n'o de bɛ Alassane Dramane Ouattara n'o o b'a ale kɔfɔ nin waati in kɔni na a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ka cɛsiri k'o bila sen kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mun ye a ka sɔrɔsi 46 mun o b'an bolo yan Abu Safinɛ Jara bolo a bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na sɛbɛnnikɛla tɔgɔ o de ye Umaru Angoyiba a yira k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire jamana faama na a ko fɔra a tɛ Alassane Dramane Ouattara a ta ale ko fɔ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko kunna sini n'o bɛnna septembre kalo tile 6 ma mun ye Goodluck Jonathan a ka pankuru ko a taara cu mun ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen i bɛ na lajɛ k'ale ni Goodluck Jonathan yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ maa don maa mun na a ye Nigeria jamana ale mara ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na wa i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya in kɔni a seratel an ka jamana kɔnɔ ale de kɛra mun ye CEDEAO maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye Patrick b'a ka fɔla mun ye Umaru Angoyiba a ko mun ye kɔrɔfɔ mun n'o tɛmɛna Goodluck Jonathan ye ani Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu kɔni a ma bɔ kɛnɛma mun ye Umaru Angoyiba ye a y'a yira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 46 mun o bɛ anw ka jamana kɔnɔna bɛ don min na ko bi ko siga t'a la ko mun ye Goodluck Jonathan ani Alassane Dramane Ouattara k'u ka kɔrɔfɔ ko a bɛna boli o kan koyi o sabu kɛ mun ye Goodluck Jonathan a yɛrɛ nana Bamakɔ a ye tile damadɔ a y'o kɛ yan wa mun ye kibaruya caman bɛ fɛn in na mun ye Goodluck Jonathan a y'o kibaruya bɛɛ lajɛlen ni k'o sɔrɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Goodluck Jonathan a bɛna se ka anw ka jamana marabagaw Abu Safinɛ Jara a bɛna se k'u deli ka sɔrɔsi 46 in k'u bila wa walima Goodluck Jonathan a nana bi ja mun kɔnɔ ni hakili b'a la Amadu ko waati a bɛna bi o ja kelen kɔnɔ nin ko in na wa mun ye Umaru Angoyiba ye hali bi a kumara a ko mun ye Alassane Dramane Ouattara dankɔrɔba in a bɛ da a tɛ sunɔgɔ o sabu kɛ a b'a dɔn an bɛ don min na ko bi n'i y'a kɛ Mali la Mali a t'a tu la dɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye Alassane Dramane Ouattara a bɛ ka wuli ka jɔ ka cɛsiri k'o kɛ maa ma de bɛ yen k'a fɔ ko e da bɛ se ka don nin ko in na walasa mun ye ale ka lakanaba ninnu bɛ se ka bila cogo min na a bɛ k'o fɛɛrɛ ni k'o dabali k'o sigi sen kan a ko o hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko maa fɔlɔ-fɔlɔ mun n'ale wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o kɛ n'o de bɛ Fort Yasinbe n'o b'ale ko fɔ o tɛ mun ye Togo masakɛ ye wa an bɛ don min na ko bi a bɛ n'a fɔ ko bɛnkan dɔ kɔni o sɔrɔla mun ye an bɛ don min na ko bi Alassane Dramane Ouattara ani mun ye an ka jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta n'o o b'o o ko fɔ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko o bɛnkan ko o kɛra sababu ye a bɛ n'a fɔ sɔrɔsi saba mun n'o o bila la bɛnkan in kɔni kɛra sababu ye ko o sɔrɔsi in kɔni nin bɔra min ye nin vitesse mun yɛrɛ donnen sɔgɔmada in na dɛ i donkan in man ɲi sɔgɔmada in na dɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko komi Ala ka ɲɛ ka d'ama ɲɛma an b'a fɔ k'a bisimila ayiwa k'a siga t'a la n'Ala sɔnna Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara Fort Yasinbe o sen nommé ko in na o bɛ se k'i da duman don a la cogo min na o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a ye wulikajɔ fana k'o bila sen kan maa mun n'olu bɛ Algérie jamana ko fɔ ka taa bila Maroc ani CEDEAO maaw Abu Safinɛ Jara a kɛlen bɛ ka tu bɛɛ lajɛlen de gosi nin waati in na maa ma de bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'e de da ɲuman bɛ se ka don nin ko in na ala ka sɔrɔsi 46 a ka bila cogo min na Abu Safinɛ Jara ko Alassane Dramane Ouattara dankɔrɔba in ko a bɛ k'o baara k'o sigi sen kan Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye hali an ka jamana marabaw kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye min ye an ka ministre des affaires étrangères n'a ko fɔra a tɛ Ablaye Diop ko fɔ wa ale ye taali laban mun kɛ mun ye Lomekaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko o sigi fana kɔnɔna in na mun ye ni sɔrɔsi 46 aw ka baabu a bɔra ka bi tabali sanfɛ dɛ nka a donni kama kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye an ka dankɔrɔba in n'a bɛ Ablaye Diop n'a bɛ ale ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi sigikafɔw bɛ sen na kɔrɔfɔw bɛ sen na jalakitigi ale bɛ jalaki jotigi ka ale jo Abu Safinɛ Jara ko ni baara ninnu tɛmɛna ten a ka ca Ala fɛ a fili ɲɔgɔnna ko o tigɛ o hukumu kɔnɔna la mun ye Côte d'Ivoire jamana masakɛ n'a bɛ Alassane Dramane Ouattara n'a a bɛ ale ko fɔ Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ dɛ mun ye Lomé tɛmɛnen kɔfɛ Goodluck Jonathan CEDEAO mun ye Maroc Abu Safinɛ Jara ani ka taa bila hali an kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen fo a bɛ Burukina jamana ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Alassane bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u deli o bɛ se ka na anw ka jamana faama n'a bɛ Assimi Goïta k'a deli cogo min na Abu Safinɛ Jara fo ka bɛn o bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min na nka mun ye Goodluck Jonathan ye ale mun ye maa laban ye ciden ninnu na ale bɛna se ka mun ye an ka jamana marabaw k'u deli wa sɔrɔsi 46 in Abu Safinɛ Jara u k'u bolo bɔ u kana wa walima Goodluck Jonathan ni hakili b'a la Amadu ko a binna ja mun kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara n'a ma tɔgɔ dɔn k'a bɛ bi o ja kelen kɔnɔ nin ko in na kɔni nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ Suwade Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale sɛbɛn
sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la tabarikala beli ka dɔn ka fɔ ne bɛ n bolo don I bolo gosi. ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cɔ ko la sirène La sirène. i ka dɔn ka fɔ ka kɛ ni u ka bi bɔli Sirène ko di? a de ale ka sɛbɛn don A de ko di? i ka dɔn ka fɔ an ka taa Buguni mun bɛ yen? i ka dɔn ka fɔ Buguni ale kɔni ale ye an ka jamana in mara yɔrɔba dɔ ye Kosɛbɛ. I ka dɔn ka fɔ Buguni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ don tɛmɛnenw na Kosɛbɛ. min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ dugu jukɔrɔ nafafɛn dɔ ni o bɛ wele ko lithium Lithium. i ka dɔn ka fɔ ale kɔni a yera Buguni A yera o, an bɛ taa o. min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Buguni a dugukolo kɔnɔna na Kosɛbɛ. i ka dɔn ka fɔ nin fɛn min ni a kofɔtɔ filɛ ni a bɛ wele ko lithium Lithium. i ka dɔn ka fɔ fɛn dɔ i ka dɔn ka fɔ min ni a nafa ka bon kosɛbɛ Awɔ. kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ an bɛ diɲɛ waati kura minnu kɔnɔ min ni a bɛ wele ko nouvelle technologie n'o ye k'a dɔn ka fɔ telefɔni minnu bɛ dilan batiri minnu bɛ kɛ a kɔnɔ hakaja telefɔni minnu bɛ dilan Kosɛbɛ. ka taa se k'a dɔn ka fɔ bolifɛn minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ wele ko véhicule électronique u Ee. ye mobili minnu ni u bɛ boli ka sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ tajiba kɛ a kɔnɔ An bɛn'o dilan. i ka dɔn ka fɔ batiri min bɛ kɛ u kɔnɔ Bɛɛ bɛ dilan. olu bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn ka fɔ bolifɛn ninnu bɛ se ka boli k'a ma sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ ni taji ma kɛ a kɔnɔ Ayiwa. o tuma i ka dɔn ka fɔ o produit min ni o kofɔtɔ filɛ n'o bɛ wele ko lithium Kosɛbɛ. i ka dɔn ka fɔ ale kɔni a yera anw fɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ Buguni ale mara kɔnɔna na Ayiwa. min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kunnafonidila la ni o ye AD ye a ko i ka dɔn ka fɔ ko ni an ma janto kɛ Awɔ. min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin lithium ko min ni a yelen filɛ anw ka Mali kɔrɔ Lithium. kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ Buguni mara kɔnɔ Awɔ. a ye ka dɔn ka fɔ ko ni kunnaɲama kɛ ko a bɛna kɛ désespoir ye dɛ munna mun de la ayi a tɛ ka jigin wari dɛ Ayiwa. abada a yera de o a yera de dɛ Ayiwa. o de maa minnu b'a kunna n'a kɛra jigin wari olu fan fɛ Ayiwa. o sabu kɛ Min bɛ- n kɔrɔkɛ de bɛ yɔrɔ in na ye i kɔrɔkɛ dɔ bɛ yan awɔ Lamini tɛ n kɔrɔkɛ yan Buguni Lamini Seydou awɔ Tarawele ministre i kɔrɔkɛ don Lamini ye n kɔrɔkɛ ye awɔ don awɔ o tuma i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ kunnafonidila la Awɔ. a ko i ka dɔn ka fɔ ko ni kunnajama kɛ a bɛna kɛ jigi waro ye Kosɛbɛ. k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ an mago bɛ min na o de ye k'a dɔn ka fɔ anw ka Mali a ka kɛ jamana ye Kosɛbɛ. jamana min ni a bɛ wele ko pays industriel Awɔ. i ka dɔn ka fɔ o ka kɛ jamana ye jamana min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ usine ko kan Kosɛbɛ. i ka dɔn ka fɔ usine caman k'a ye anw ka jamana kɔnɔ A banna. wa usine ninnu i ka dɔn ka fɔ a ka kɛ maaw ye Kosɛbɛ. maa minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye o tuma i ka dɔn ka fɔ ko jamana de bɛ nafa sɔrɔ o la o tuma a jigi waro kun tɛ dɔ wɛrɛ ye k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati jan Kosɛbɛ. min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ sanu o bɛ anw ka dugukolo in kan nka sanu min ni a bɛ bɔ dugukolo in kan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada la i ka dɔn ka fɔ anw ka sɔrɔ a ka jɔ a la k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ maa minnu ni olu bɛ anw ka sanu a kan k'a labɔ olu caman bɛ i ka dɔn ka fɔ jamana wɛrɛw investigateurs don jamana wɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ olu opérateurs de bɛna ka na anw ka jamana k'a sanu bɔ o tuma i ka dɔn ka fɔ o bɛna ni fɛn ye min ni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lithium i ka dɔn ka fɔ ale ye fɛn ye min ni a nafa ka bon kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o yera anw ka jamana in kɔnɔ Kosɛbɛ. a ka kɛ i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ fanga na nin waati na k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a kana k'i n'a fɔ lithium ko ka k'i n'a fɔ sanuko togoya Kosɛbɛ. k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ an ka sɔrɔ ka dɔgɔ sanuko la o tuma lithium kana bila i n'a fɔ sanu bɛ cogo min na A tɛ kɛ ten. o tuma k'i ka dɔn ka fɔ an marabaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Kosɛbɛ. a ka jan i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni olu b'a fɛ ka lithium in k'a labɔ Kosɛbɛ. olu kuma i ka dɔn ka fɔ olu ka kɛ maa ye maa minnu ni olu ye anw ka jamana yɛrɛ den ye walima i ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ a usine minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ olu ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ a ka jan i ka dɔn ka fɔ ni lithium ni a bɔra a bɛ yɛlɛma ka kɛ batiri minnu ye walima i ka dɔn ka fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka bolifɛn minnu k'olu dilan Kosɛbɛ. k'olu baaraw ka kɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a kana kɛ a ka dɔn ka fɔ anw ka taa ta jamana wɛrɛ kɔfɛ Kosɛbɛ. ka lithium k'o bɔ anw fɛ Buguni yan ka tila ka t'o labaara jamana wɛrɛ kɔ kan i ka dɔn ka fɔ anw ka tila ka t'o batiriw ta ka na Ayi, o ti ka ɲɛ. t'o bolifɛnw ta ka na olu feere an fɛ yan O ti ɲɛ. k'o bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ka fɔ ko ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan Awɔ. o tuma walasa i ka dɔn ka fɔ anw ka jamana a bɛ kɛ pays industriel ye Kosɛbɛ. a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamana ye Awɔ. jamana min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ a bɛ se ka yiriwa kosɛbɛ o tuma i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lithium sɔrɔla anw ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ an marabaw fɛ Kosɛbɛ. i k'a dɔn k'a fɔ u k'a to cogo bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ lithium a bɛ se ka labɔ anw fɛ yan k'a labaara anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ Kosɛbɛ. a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ bolifɛnw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ appareil électronique ma Kosɛbɛ. o n'a ɲɔgɔnko caman i k'a dɔn k'a fɔ lithium a ka kɛ sababu ye a Kosɛbɛ. bɛɛ lajɛlen baara ka kɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a banna kosɛbɛ nin kɔrɔfɔ ka ɲi dɛ a ka ɲi nin kɔrɔfɔ ma ɲi n'a wusira k'a kɛ ten o ye tare o tare ye kunnafonidila ka hakilila ye Kosɛbɛ. baara in ka taa nin taacogo la awɔ n'a kɛra ten o de ye laɲini ye o de ye laɲini ye n'o tɛ a ka bɔ anw fɛ yan a ka taa mun ye jamana wɛrɛ la i n'a fɔ kɔɔri fana bɛ kɛ cogo min na kɔɔri bɛ bɔ anw fɛ yan mun ye a bɛ taa jamana wɛrɛ la a bɛ taa kɛ fini ye Abu b'o san ne b'o san kɔɔri dun bɛ bɔ anw fɛ a bɛ bɔ yan o tuma a ma gɛlɛya
gɛlɛyara dɛ a tɛ fini tɛna gɛlɛya anw ma o ye taabolo kɔrɔ de ye an bɛ bɔ o de kɔnɔ a fɔra ko an bɛ bɔ o de kɔnɔ a fɔra ko an ka bɔ o de kɔnɔ Mali kura maa ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali kura taabolo kɔrɔ in an bɛ bɔ o de système bɛɛ kan ka bila kosɛbɛ ayiwa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdramane Diko la a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye lithium ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ produit dɔ min ni a nafa ka bon kosɛbɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ diɲɛ dugu caman na kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Ala kɔni ye anw garisɛgɛ don a la o kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale ye fɛn ye fɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ bolifɛnw na k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ bolifɛnw ye bolifɛn minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ appareil minnu bɛ yen ni olu ye appareil électronique ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ batterie a bɛ kɛ ka olu labaara i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ka bolifɛnw k'u bɔ u nɔ la i bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tajiko la ko o y'o bannen i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko lithium min ni a bɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'a bɛ anw fɛ Buguni i k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ anw fɛ jamana kɔnɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔ ani anw ka ɲɛta a bɛ se ka yiriwa cogo min k'a sababu kɛ nin lithium ko ye parce que filɛ nin an ye min m'o la sirɛni kɔnɔ AD ale ka sɛbɛn AD an b'a fo Nouvelle Horizon Abu ne b'ale sama ka gɛrɛnna sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamane Touré a kumana dɛ ayiwa a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi est-ce que t'a la n'o bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu kofɔ kabi mun ye force barikani kɔni ale bɔra anw ka jamana kɔnɔ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ye Abu Safinɛ Jara u ka attaque ko a dɔgɔyara ko kumana ko mun ye waati o ye tiɲɛ di mun ye anw marabagaw ma wa anw marabaga minnu y'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi Abu Safinɛ Jara ko a bɛ ka dɛmɛ ta ni ka terroriste k'u sɛgɛrɛ ko kumana ko waati ko a ye tiɲɛ di an ma wa Mahamane Touré a kumana dɛ a y'a yira k'a fɔ ni hakili b'a la mun ye uti kalo mun n'o o sara o daminɛ o kɛra sababu ye mun ye Faransi sɔrɔsi laban minnu n'o olu tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara u k'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna o la a ko kabi Faransi ka sɔrɔsi ninnu taara Abu Safinɛ Jara a bɛ nin ka tile damadɔ k'o bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye terroriste tɛ attaque foyi ta bilen ni ka anw ka armée k'o sɛgɛrɛ u tɛ attaque foyi ta bilen ni ka duguladenw kɔni k'o sɛgɛrɛ a ko fo n'a bɔra la ni hakili b'a la mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna uti kalo tile 29 ma mun ye kɛlɛ belebele o tɛmɛna an ka lakanabaaw ani état islamique mɔgɔw cɛ o kɛra T-Site kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko n'a a bɔra o la k'a fɔ ko mun ye terroriste ninnu bɛ taa bingali ta ka maaw sɛgɛrɛ bilen wa Abu Safinɛ Jara k'a bɛ force barikani ko ale taara ko mun ye bingali kɔni ko o dɔgɔyara o de hukumu kɔnɔna la mun ye Mahamane Touré a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maliden caman bɛ bi fo ka taa fara mun ye Faransi ka den caman kan Abu olu caman kɛlen bɛ ka jalaki ta ka Faransi jamana ka a sɛgɛrɛ ko siga tɛ fɛn mun na ko a bɛ ka dɛmɛ ta ni ka terroriste k'o sɛgɛrɛ a ko o de hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko hali an ka jamana gouvernement nin waati laban ninnu na o bɔra ka damakasi sɛbɛn dɔ ka to o don Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ damakasi sɛbɛn mun na y'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi siga t'a la ko a bɛ ka dɛmɛ ta ni ka terroriste k'u sɛgɛrɛ wa mun ye maramafɛnw a b'a di terroriste ma a bɛna kibaruya kɔni k'o ta an ka lakanabaaw fɛ Abu Safinɛ Jara ka t'o di mun ye terroriste ma a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko dalu Patrick b'a ka fɔla mun ye Mahamane Touré a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin ka waati jan kɔni o bɔ k'a bɛ nin sɔrɔsi ninnu n'a bɛ force barikani ko fɔ Abu Safinɛ Jara u bɔra an ka jamana kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye attaque ko a dɔgɔyara o siga tɛ fɛn mun na n'a bɛ nin terroriste ninnu kɔfɛ u kun jigi dalen bɛ maa mun kan n'olu bɛ Faransi jamana na o b'o kɔfɔ ko jigi ko a wɔɔrɔ la Patrick b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na comme bi Abu k'a bɛ tile 10 ɲɔgɔnna bɔ i t'a ye abada k'a fɔ ko mun ye terroriste k'u taara bingali ta ni ka anw ka nin yɔrɔ in ka a sɛgɛrɛ ko sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an ka les femmes 24 heures sur 24 heures dugu jɛ ko 20 ni 10 k'a daminɛ su la fo ka taa bila mun ye dugu tila la sɔgɔma ka taa bila fo dugu tila la mun ye an ka pankuru minnu o b'an bolo nin waati in na Abu Safinɛ Jara sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a sɛlalen don sanfɛla la a ye fo ka taa gosi Kidal ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ka a salo a ko o kɛra sababu ye i bɛ na ye k'a fɔ ko hali Bamanci caman bɛ bi n'a bɛ terroriste ninnu kofɔ Abu Safinɛ Jara marifa minnu o bɛ anw bolo kɛlɛkɛminɛn minnu o bɛ anw bolo a caman bɛ u sirankojugu bi Abu Safinɛ Jara k'u b'u kɛ baw kan u ka fɔlɔ hali t'u ka foro ta bilen ko dɔw b'u kɛ baw kan fureta yɛrɛ ta d'u bolo ko dɔw ye pankuru yɛrɛ ka ban n'u y'an ka pankuru u bɛ se k'u yɛrɛ fa ji rɔ yen ka t'u yɛrɛ lase ko musa pankuru a sale ji la o damanden n'ale b'i susu de n'ale y'i susu an ka pankuru minnu bɛ yen nin waati in na Abu Safinɛ Jara n'u y'i susu c'est fini kabako don i ka t'i yɛrɛ i yɛrɛ fa ji la o de dakadila an ka pankuru in k'i sɔrɔ a banna kosɛbɛ ayiwa
Abu Safna Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko kabi force barikani ale kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ siga t'a la an ka lakanabaaw ye wuli ka jɔ ka cɛsiri k'o fila sen kan Abu Safna Jara kɛrɛnkɛrɛnna dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko Gawo an bɛ don min na komi bi ko o mara bɛɛ lajɛlen Abu Safna Jara ko kalifalen don an ka lakanabaaw la mun ye Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko mun ye terroriste maa ninnu u ka nin bingali mun na a dɔgɔyalen don nin waati in na ko siga tɛ fɛn mun na dalilu damadɔ o don o sabu kɛ an ka lakanabaaw maramafɛn mun o b'an bolo nin waati in na an ka lakanabaaw ni jɔlen bɛ cogo min na i n'a fɔ ko bi Abu Safna Jara k'o kɛlen bɛ sababu ye mun ye terroriste caman k'u b'u yɛrɛ ɲini wa o kɛlen bɛ sababu ye mun ye terroriste caman Abu Safna Jara k'u b'u dogo a ko n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛn'u na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye terroriste de tun bɛ bingali ta ka taa an ka kan k'u sɛgɛrɛ nin waati in na n'i y'a mɛn k'a fɔ ko an ni terroriste karila ɲɔgɔn na dɔrɔn a bili kunna anw de bɔra ka t'u ɲini ayiwa awɔ bi kɔni a bɛ ten tendance yɛlɛmana n'i y'a mɛn k'a fɔ ko an karila ɲɔgɔn na tendance changera dɔrɔn anw de bɔra anw de b'u kan anw de b'u kan anw de taar'u ɲini bi kɔni an b'u kan dɛ bi kɔni ye alhamdulilayi yɛrɛ ye ça il faut le dire Fatirike b'a ka fɔ la a ko k'o ye dalilu kelen ye Abu Safna Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jateminɛlikɛla caman fana y'a jira k'a fɔ dalilu filanan ye fɛn jumɛn ye ko siga t'a la maa mun n'o kun jigi donnen bɛ terroriste ninnu jigi kɔrɔ o sabu kɛ n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ siga t'a la Abu kala de b'a a kɔnɔ terroriste kun jigi ye jamana mun ye n'a bɛ Faransi jamana kofɔ Macron ka jamana n'a b'o kofɔ ko Abu Safna Jara ko o taalen mun kɛlen filɛ nin ye ko a kɛra sababu ye mun ye terroriste k'u y'u kun kan ka a da dɔɔni Abu Safna Jara a ko nin b'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaaw ye waati tɛmɛnenw na u ye kɔrɔfɔ mun ni ka a ɲɛfɔ k'a jira k'a fɔ ko an ka kan mun ni a ta kɛra tɛsiti kɔnɔna la na an ka sɔrɔsi 42 ni o ni tora ko in na ko an ka don marabaaw ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ u y'a jira kɔrɔfɔ kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko nin kan in ko a ta kɛra Abu Safna Jara ko siga tɛ fɛn mun na ko sɛnugu kelen don ko kala ko o b'a kɔnɔ mun ye Faransi ye ko a ye dɛmɛ ta Faransi a ye kibaruya ta Faransi a ye marifa ta ka taa bɛɛ lajɛlen ni terroriste ma k'o de kɛra sababu ye an ka lakanaba maa 42 Abu Safna Jara ko o nin tora nin ko in na Fatirike b'a ka fɔ la mun ye Mahamani Ture a ko kabi san 2012 Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ka dɔgɔkun kelen k'o kɛ mun ye terroriste mun kun kan k'o mɛn yɔrɔ la Abu Safna Jara k'o kun faamana dɛ nka dɔgɔkun kelen tile 10 ɲɔgɔnna i bɛ a daminɛ yan Abu Safna Jara fo ka taa bila Abu terroriste ma attaque foyi ta ka yɔrɔ sɛgɛrɛ ayi fiyewu an faamana o ma Fatirike b'a ka fɔ la hali bi a ko kabi san 2012 Abu Safna Jara fo ka n'a bila bi la waati tɛmɛnenw na ni terroriste n'u kun kɛlɛ kun mana kɛ Abu Safna Jara u ka maa mun n'o kun fatura kɛlɛ kɛnɛ kan u kun b'u ka fure ninnu bɛɛ lajɛlen ka a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ka fure ye nka an bɛ don min na komi sisan mun ye les forces faman an ka forces Abu Safna Jara terroriste b'u ka taa k'u ka fure turu tabarikala tendance yɛlɛmana awɔ ni dɔ ka ba ma fa dɔ ka na ti ja o kuma i yɛrɛ ka fɛ biɲɛkala ɲinina a se ma k'a ti ye o biɲɛkala k'a ti ye dɛ a ti ye nka a bɛ cogo di alors seba dɔn tɛ fiyewu a banna alors a ko an kɔni bɛ don min na komi bi Abu Safna Jara ko da bɛ terroriste ninnu ye n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu kofɔ da b'u ye sunɔgɔ kɔni ko o t'u ye a cɛman bɛ k'i sɛlɛ ji kan o ka fisa mun ye an ka kɛlɛkɛ pankuru ninnu a k'i susu ji ka fisa tasuma ye awɔ tasuma wa nin bɛ fɛn lajigin a ka jugu ni tasuma ye jahanama filanan nin ye ne koyi a banna kɛlɛkɛminɛ minnu filɛ an bolo nin pankuru minnu n'u sanna Abu Safna Jara nin ye jahanama filanan ye dɛ o don dɛ maa min bɛ yen n'i ma jahanama y'i ɲɛ na i y'a kibaruya mɛn i y'a kibaruya mɛn siga foyi t'a la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Mahamani Ture Abu Safna Jara i bonya o b'a la kosɛbɛ an ka taa sugu kɔnɔ ka na Abu n'an taara sugu kɔnɔ ka na an y'o de fɔ n ko bâtiment minnu bɛ yen nin waati in na so minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ k'a sɔrɔ ma da sugu la n'a bɛ maakɔrɔ ninnu ka so ko fɔ an bɛna an da don o la mun ye Dramane Sidibe an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na k'a fɔ a ɲɛna ko a Sidibe a ko a sɔgɔlen bɛ an na Faransi kɔnɔna la mun ye Jara Segu an b'a fana fɔ Adonis DG Tarawele nin waati in na fana sɔgɔlen bɛ an na Faransi Abu Safna Jara an ka taa sugu kɔnɔ ka na n'an nana ka bɔ sugu kɔnɔ kunnafoni tɔ an bɛna sɛlɛ an ka taa siga t'a la mun ye Kangalɛri Wasolo Abu Safna Jara ale y'an jigi ye Badirisa Keita a n'a ka cɛdenw n'o de fiyɛna Kangalɛri Wasolo numéro 1 ale filɛ nin ye ni maa mun bɛ taa Jalakɔrɔji yanni ka se mairie ma i b'i numanyanfan k'o lajɛ belebele in dalen b'o kɔnɔ n'an k'a ma ko Jalo
n'o fana bɔra yen kɛngɛlɛ de wasolo numéro 2 Abu Safina Jara n'i ye Jamusabugu sira ni Kota n'i ye tɛmɛna gendarmew na mètre damadɔni i b'i kiniyanfan lajɛ mun ye an yɛrɛ denkɛ dalen bɛ n'o de ye Keita ye belebele in yɛrɛ n'o de bɛ Badirisa Keita ko fɔ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ye ko a Keita Nura FM do 76 33 43 03 i bolo don Boubacar Traoré biti kadu a fɔ ne bɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogo ko l'indicateur du renouveau o ko di grec Dumbuya ale ka sɛbɛn don i gira cogo di an ka taa Keɲeba mun bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Lithium ale bɛ Buguni Keɲeba i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Keɲebakaw kan mun bɛ Keɲeba kɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la denmisɛn jɛkulu minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Keɲeba minnu b'a fɛ ka u labɛn i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ chinois minnu ni olu bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka sanu k'a labɔ i k'a dɔn k'a fɔ chinois olu bɛ ka sanu k'a labɔ Keɲeba i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn minnu ni olu bɛ Keɲeba ni u bɛ tɔnnatɔ min ni o cogo ko wasatɔn national n'a ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ Aliou Diallo ye Aliou Diallo i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye lettre kɛ ka taa di i kɔrɔkɛ ka cakɛyɔrɔ la n'o ye minisiriso min ni o ɲɛsinnen bɛ mini ma jɔyɔrɔfɛnkow i k'a dɔn k'a fɔ ani yelenkow ni jikow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye ministre des mines de l'énergie et de l'eau ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka mission dɔ bila ka taa n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila ka taa Keɲeba i k'a dɔn k'a fɔ ka taa u ɲɛ da a kan waleya cɛjugu min ni a bɛ ka kɛ Keɲeba n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ sanu min ni a bɛ sɔrɔ Keɲeba dugukolo kan i k'a dɔn k'a fɔ chinois kɔni bɛ ka o labɔ min ni u bɛ k'a labɔ min tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛn bɛ ko ye ko min ni a kɛn bɛ ka sigidaladenw k'u tɔɔrɔ n'a kɛn bɛ ka denmisɛn jɛkulu ninnu ka tɔn k'a sɛbɛ tɔɔrɔ a b'u tɔɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ye lettre kɔni ci lettre min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye kuma caman fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin jɛrɛ jɛkulu in na n'o ye association wasatɔn Mali ye n'a ɲɛmaa ye Aliou Diallo ye i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in a kɔni fɔra k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu de ye sigidalamaw ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko sanu min ni a bɛ ka bɔ u ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ chinois minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se maa 1000 ma ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ mɔsiw ma mɔsiw k'a dɔn k'a fɔ olu bɔlen bɛ Burkina Faso i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ se maa 5000 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Keɲeba kumakolow ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka sanubɔ yɔrɔ min dayɛlɛ a bɛ se fɔ sanubɔ yɔrɔ 70 ma n'o ye 70 sites ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ olu filɛ ka sanu min ni a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ sariya kɔnɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ gɛlɛya caman ye sigidalamaw ma min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigidalamaw olu ka dugukolo la a kɔni yira la k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ u ka dugukolow bɛɛ ka ca min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja jitɔ yɔrɔ minnu ni olu bɛ a yɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka ca k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ chinois u ka nin sanu bɔ cogo ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ inondation n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jizo olu fana a bɛ ka kɛ sababu ye ka jizo k'a kari ka don duguw kɔnɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen ni a bɛ ka accident caman lase u ka dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ ka bin a digaw kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye gɛlɛya caman de ye gɛlɛya min ni a bɛ dugudenw kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ association wasatɔn national n'a ɲɛmaa ye Aliou Diallo ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ka fɛɛrɛ di dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ cidenw kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kana bɔ Keɲeba kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ nin site minier minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ chinois bɛ k'a labɔ o ni burkinabé dɔw de bɛ ka nin baara in kɛ o ma i k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ don min ni a cɛ man ɲi k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 40 na 40 milliards ko jamani kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ tile kelen o tile kelen ko jamani b'a kɛ nin bɛɛ lajɛlen k'a perdu k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛ ka hakɛ min bɔ i ka dɔn k'a fɔ ko mansiw bɛ u bolo dakabana mansiw bɛ u bolo i ka dɔn k'a fɔ ko u tile kelen baarakɛ nɔ u tile kelen bɛ sanu min bɔ fɛn o fɛn ye 40 milliards ye ko a bɛ u bɔ wa ko gouvernement bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'a perdu n'a dɔn nin fana ma ɲi dɛ ayi a bɛ ɲɛ Mali kura tɛ wa ayi siga t'a la a bɛ ɲɛ dɛ a bɛ minɛ u la ayiwa kosɛbɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ ni association ɲɛmaaw la k'i ka dɔn k'a fɔ ni gouvernement ma i jɔ i jɔyɔrɔ la a k'i jɔ olu minnu ye dugudenw ye kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ko olu tɛna to nin cogo in na kosɛbɛ ɲɛ bosolen to i ka dɔn k'a fɔ u ka sanu bɔcogo la a banna u ka sanu bɛ ka bɔ cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ revenu minnu bɛ yen kosɛbɛ a ka jan sɔrɔmisɛnnin minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni dugula denmisɛnninw kun bɛ gagné u la ni olu kun bɛ o sɔrɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ sanu bɔ kosɛbɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ damanda a ka jan i ka dɔn k'a fɔ o ye baara min ni o bɛ kɛ a sigidaw la a bɛɛ na i ka dɔn k'a fɔ o kun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔmisɛnnin caman k'u lase mɔgɔw ma nka ninnu nanen filɛ baara min daminɛ bi i ka kɛn bɛ gɛlɛyaba ye k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka maa dɔw ta maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko lubaru walima i ka dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka maaw ta minnu hakaja maa bɛ se k'a fɔ ko bandu don k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka lakanaminɛnw ta ka di olu ma maa bɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i taara ka taa fɔ k'i ma jɛn ni baara
in ye i ka dɔn k'a fɔ ko u pɛrɛlen bɛ ko ka kisɛ ko k'a bɔ i kan kuma i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement k'i jɔ i jɔyɔrɔ la gouvernement m'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko don nata la ko e ko nin cɛmisɛnkulu minnu ni kun fɔtɔ filɛ nin n'o ye wasatɔn national ye n'a ɲɛmaa ye Aliu Jalo ye e ko olu laban tɛna u ka kiri k'a tigɛ ni u yɛrɛ ye Patiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du haut niveau kɔnɔ Y Dumbuya ale ka sɛbɛn Abu siga t'a la mun ye gouvernement a b'i jɔ i jɔyɔrɔ le Sphinx ne bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Adama Dramé kuma da dɛ Abu Safinɛ Jara nangaraba dunu ale kan tɛ diya abada ni dugu n'o o ma tila mun ye Dramé a kumara an ka jamana zonbaw maa minnu ye jamana in nafolo ni ka aburuja Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na comme bi procureur Mahamudu Kasunge ale de mun ye cour suprême o procureur général o ta ale wa Abu Safinɛ Jara a ye kangarida k'o kɛ dɛ kangarida mun na a y'a kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ nin waati in na k'u kɛlen bɛ k'u ka bololafɛnw ni ka a bila sugu la n'a bɛ fangakɔrɔ marabagaw n'a b'u olu kofɔ ko Mahamadu de y'a san Abu Safinɛ Jara k'i ne zon ko a bɛɛ lajɛlen na gosi beere kelen na Fatigi b'a ka fɔ la mun ye Adama Dramé a ko kabi doni mun kama ministre mun n'o b'an ka kiiribon kunna bi n'o de Mahamadu Kasunge a y'a yira k'a fɔ ko sariya dɔw bɛna ta ni kura ko o bɛna fiyɛ mun ye an ka kiiribon una Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye o ni kura mun n'o fiyɛra kiiribon na a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'u ye jamana in mara ka tɛmɛ n'u ye jamana in nafolo ni ka aburuja Abu Safinɛ Jara u bolo na nafama fɛn o fɛn de b'u bolo Abu Safinɛ Jara n'o de bɛ feere mun ye jamana ta ko a ka segin a ma ko o baara ko o bɛna kɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ doni mun kama Mahamadu Kasunge a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ maa minnu ye jamana in mara ka tɛmɛ n'u ye jamana in ni k'a kɛ batɛmɛsira ye maa minnu ye jamana in ni ka nafolo ni ka aburuja jamana zonbaw Abu Safinɛ Jara mun ye dabuw ye sunɔgɔ ko o t'u ye dɛ a kɛra sababu ye a caman kɔni bɛ bi an bɛ don min na comme bi Dagabana villa mun n'u jɔlen b'u bolo n'u waasi tɛ jamana kɔnɔdenw ta don immeuble ba mun n'o b'u bolo Abu Safinɛ Jara u waasi tɛ jamana kɔnɔdenw ta don o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ fo ka taa bila mun ye a dɔw sisow la Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na comme bi ko a caman kɛlen bɛ k'a da sugu kɔnɔna la a feerew bɛ se ka kɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ a dɔw ka kekun o de ye kegunya da ye u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan Abu Safinɛ Jara bâtiment mun n'o b'u bolo villa mun n'o b'u bolo immeuble ba mun n'o b'u bolo u b'u ko o b'u tɔgɔ la k'a kɛ maa wɛrɛ tɔgɔ ye k'o ko ta ka kalifa u teri dɔ ma u jɛɲɔgɔn dɔ ma walasa mun ye a kana dɔn k'a fɔ ko olu ta don nka mun ye an ka procureur général de la cour suprême Abu Safinɛ Jara i mana kegunya cogo o cogo i ka kegunya a bɛ Mahamadu Timbo a b'ale ta kɔ o de kun kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ Mahamadu Kasunge ka Mahamadu Timbo a ye kangarida kɛ maa minnu bɛ fɛ ka ninnu bolola nafolomafɛnw ni ka a san Abu Safinɛ Jara ko a kana kɔrɔbɔ dɛ n'a y'a san Abu Safinɛ Jara sigi n'a ye k'a fɔ ko mun bɛ da u kan ni tan dar'u kan 40 bɛ da e kan a bɛ kɛ Adama Dramé hali bi a kumara le Sphinx o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i kulo ko a dayɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye hectare 6 Abu Safinɛ Jara k'o bɛ Sebeni Ŋɔrɔ yan fan fɛ siga t'a la k'o bɛ ka feere miliyari 5 ani miliyɔn 200 miliyari 5 awɔ miliyari 5 ani miliyɔn 200 o bɛ Sebeni Ŋɔrɔ an kɔrɔ awɔ o da ka di résidence di siyɔrɔ o kɔ de o papier ko caman ɲɛnabɔlen bɛ sɔn ka kɛ ko banna nka da ka di dɛ a da ka di miliyari 5 kɔnɔguwan dɔ ka fɛn ti gɛlɛya o miliyari 5 tiɲɛna o da ka di o ka di kojugu Abu an ka taa o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Fatigi Dramé a y'a yira k'a fɔ ko mun ye titre foncier 8 hectares n'o bɛ hectare 8 kofɔ o fana bɛ mun ye Sanankɔrɔba o kɔnɔna la k'o bɛ ka feere miliyɔn 800 e t'a dɔn nin ye kɔnɔguwan dɔ fɛn feere ye titre foncier hectare 8 Sanankɔrɔba kana jigin u la u kɔnɔ guwannen don Dramé ko bɛ ka feere mun ye miliyɔn 800 Abu Safinɛ Jara kibaruyaw fana sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye 750 mètres carrés Abu o dɔ filɛ nin ye mun ye Falajɛ sema na wa titre foncier o dɔ k'o bɛ ka feere miliyɔn 100 ani miliyɔn 10 Abu Falajɛ kosɛbɛ Abu n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye terrain wɛrɛ o bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko o fana dalen bɛ sugu la k'o bɛ mun ye Ɲamana o kɔnɔna la k'o bɛ ka feere miliyɔn 28 Abu n bɔlen filɛ ka n da don fɛn fɛn na nin bɛɛ ye maa kelen ta ayiwa nin bɛɛ ye maa kelen ta ye ala a faso wari Abu ale de kɛra ka nin bɛɛ san awɔ nin bɛɛ ye maa kelen ta nin bɛɛ ye faso wari kɛlen k'a san Abu ale sara tɛ se ka nin sɔrɔ fiyewu abada ayiwa an ka taa
abu fasiri ke ba mu me adama drame na ba le ko fo akoni yoro saba bela jele fo kana bla nani nywana la abu safna jira ni bela jele ma kele tay wa mamundo ibado wa kabi doni mu ngama laji burama fanga adafrila ay jiga butona ka ko do fiena aywa ni ji munu isen boltu te no lu donga walu donne no kaba angata abu munye fasiri ke baye albi adama drame abu safna jira kaba ko kerango jamana ngono akoko angata munye dugu mibe nanga mako sebugu abu safna jira alebe segu o mara konala munye immeuble bele do jolembe abu safna jira ni inyada immeuble nga abiki nyana ka fo kibe manatan abu safna jira abiki nyana ka fo ko munye quartier de la défense pari konala abiki nyana ka fo ki be nga munye ni yoro ko fone abe segu abe munye sebugu konala segu mara o konala abu safna jira ko fone dale men wati na sugula milliard kele abu safna jira ko ye mataye mandat d'arrêt international ira taleme kadda mamun kan an jamana fe ko ma kele abu safna jira be na ka fo ko farafin dugu flabe an krefe jamana flabe munye ni sotigi na be sebugu sotigi ko fo abu safna jira ka wuli ka jo fanga ko ka bo jamana flala de wa ka tani nga segi ko bo jamana fla o de kono munye adama drame abu safna jira ako ki klo dele milliard duru ayira ka fo ko munye yoro munno obe sebeni ngoro ko daleme ni wati na sugula abu safna jira ko milliard duru ko odokwe kibara do ayira ka fo ni mamun tay abu safna jira ko ni jamana abu safna jira jamana maraka teme wa ni mamun tay ayo joro baw ke jamana ko na ka teme gaibe na ka fo ko suko ane dugusa je chelala la abu safna jira ko ni chembala ke multiple milliardaire bina fono aba fono wati de sele fleni dale mala ka ba fono aba fono de wati sira abu safna jara iso jo angan tonin kuru abu safna jara munya albi adama drame akuma de ayira ka fo ko uka aradaru ya hula ka fo ibe na ka fo ko villa do fene be munu ma jole men watina ani terem do be munu fene olu jole ntani watina abu safna jara munya mamunu nuwe jamana ka maraka teme abu safna jara ko bugo bela jele soro madade akoko munya angata dakar ko jidan nunai ado be ku ko so be nambore abu safna jara ko ni tera Côte d'Ivoire ado be uka so be ko jidala abu Paris no be France ko fo Dubai montre ani ka tabla munye dugu mbe nanga mako Harvard albe États-Unis ko nala duman jayi uka so be nimbe kono ko yoro bulo nimbela aywa wabuga be firi ka firi de o adama drame ko akwa me domna kombi muye nyangli balia kele ibana ka fo ko muye malido nyo o kele de ke abeninga na sanchama ko nko obo na manya ka fo ko nyangli balia abu safna jira wulika jobe sina ni watina obesika kele to mena ka bo anwa jamana kono bada ngake tolerance zero mashi kana toy ni mina na la abu safna jira nyore fiena kununya abu safna jira ale ni ye fure ya meta gogoro du abikede goro bidu wati sira imo do mona na ba foka foku mo ka ku mo boy ala kan ka dama ama kuru ka da abu safna jira anga bita kuru ka da ote wati kon se ba ko sira mu mamadu adama maiga mo so mu kalfalo no ale bulu ame folita ni wati na ni ka asgere